Essence cream manoko. Sera ka bidon dama don soro. Oyena. Ko biso ngawakati ni. Amano ngone. Dona manoko sesa. Amano ngone essence cream kuma ka cham. Anga tane gamu. Ama tane gamu kono. Aw, dem sanu taso. Esa de ko dro mo. Awaya skia. sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya ni lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔn ka wuli ka bɔ o sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Labbaik Allahumma labbaik. En balimaw ni ye kunnafoni ye ka bɔ commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage wa commission ba k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ n'i y'a laɲini k'a fɔ ka taa hiji la i ka wuli ka t'i tɔgɔ sɛbɛn agence la agence min bɛ yen n'i y'a kanu ko ka d'a kan 2026 hiji ko saudiya kelen bɛ ka sariya gɛlɛnba ta le 31 décembre 2025 n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min tɔgɔ ma sɛbɛn a bɛna gɛlɛya dɛ o de kosɔn agence ka tɔnba n'o de ye commission ye k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ ko wuli kuma dɔn o de ka wusa sen ka di ye dɛ ko agence bɛɛ kelen bɛ k'i ka dayɛlɛ ka maliyɛnw kunbɛn cogoya min na tɔgɔ ka sɛbɛn joona o de kosɔn ne min y'a laɲini k'a fɔ i bɛna taa hiji la walima k'i ka maa bila ka taa k'i ka wuli ka bɛn sisan ka boli ka taa agence min bɛ yen k'a fɔ n'i y'a kanu n'a ka baara taabolo y'i diya tɔgɔ sɛbɛnw i ka taa kɛ nin tun ye kunnafoni ye an ye kunnafoni min sɔrɔ ka bɔ Mali agent de voyage ka tɔnba la n'an k'a ma k'a fɔ commission ala k'a faamuya ko ɲuman di an ma assalamu alaikum. La sharika lak labbaik Allahumma labbaik. La commission des agences de voyage du Mali informe l'ensemble des pèlerins que les inscriptions pour le Hajj 2026 sont ouvertes. Elle invite toute personne désirant accomplir le Hajj 2026 d'aller s'inscrire rapidement auprès de l'agence de voyage de son choix, en insistant sur le respect des procédures établies pour sécuriser le voyage et faciliter l'obtention des documents nécessaires. La clôture des enregistrements est fixée au 31 décembre 2025. Une date butoir à ne pas franchir pour tous ceux qui souhaitent accomplir ce 5e pilier de l'islam en Arabie Saoudite. Après le 31 décembre 2025, dans les délais afin d'éviter les désagréments des dernières minutes. Elle rappelle que la réussite de cette organisation repose sur une anticipation des inscriptions, une meilleure coordination et une collaboration étroite
entre les agences de voyage et les pèlerins. Les agences de voyage assurent qu'elles sont déjà prêtes à recevoir les inscriptions et accompagner les pèlerins tout au long du processus. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la An bɛ tɛnɛ la Octobre kalo tile 27 san 2025 ka aw fo ka koɲuman dɔn ni sanga na aw minnu sɔgɔlen an na an b'a fɔ aw bisimila u ka wulada in na bamanankan kibaru kɔnɔ kɛnɛ mun kan n'aw bɛna walawalali caman sɔrɔ Mali fo ka taa se diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen ma an ka wulada in na kunnafoli bakuruba dɔ bɛna tali kɛ sini tarata Octobre kalo tile 28 sifinakaw ni farikolo ɲɛnajɛ minisiri a kɛn bɛ ka wele bila sifinaka bɛɛ lajɛlen ma influenceur yo maa bɛ vidéo kɛ o maa minnu ni olu lamɛn bɛ kosɛbɛ ko bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Sadu Mamadu Konate kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni nɛgɛ kanɲɛ 14 tɛmɛnen ni sanga 30 ye yaasa sifinakaw jɔyɔrɔ ye mun ye jamana ko la ka se ka taa o baaraw kɛ lakanako sira fɛ an ka cɛfini tabaw Buguni marabolo kɔnɔna la Bamanciya wale ni juguya tigɛlamaa minnu n'u bɛ fɛ ka dankari kɛ an ka taji doni mobiliw la ko cɛfini tabaw ye u ka bingani dɔ ka u kunbɛn ni ka u susu ka u daji halisa an bɛ to lakanako kɔnɔna la an ka cɛfini tabaw u ye Bamanciya wale ni juguya kɛbali tigilama maa 30 hakɛ ka olu bɔnɛ o nin na k'u faga fɛn mun ye Sikaso Buguni marabolo ani fo ka taa se Ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna la an bɛna ɲɛfɔli k'a ye a ko kan kiriko bunakun kan an ka jamana premier ministre kɔrɔ Musa Mara yɛrɛla k'a fɔ kiiri tigilamaw ye a ka jaabi la wa bɔ ko san 2 kaso u ye o da kun san 1 o ye surse juru ani ko a bɛ amani sara 100,000 ani ka musaka jɔnjɔn ka o sara o jaabi de bɔra ka bi tɛnɛdɔn in na ka sanga ni kiiri jaabiw ye marabolo kɔnɔnaw la Kulukorokaw bara ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo joli di baara dɔw kɛra ani fo ka taa se Sajo la dɛmɛ tara ka di maa minnu olu n'a ka kan kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la Côte d'Ivoirekaw olu ka kalataw o kɛra maaw bɛ ka jaabi laban kɔnɔ kalata mun n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ yɔrɔ dɔw la mankanw kɛra yen nka ko kalata kɔni sera ka kɛ dans l'ensemble ko basigi kɔnɔ Irisikaw olu ye mugu jugu dɔ yira
irisi fintigilakaw ka ɲɛma ani fo ka taa se Vladimir Putin a yɛrɛ k'a fɔ ko ni misiri ɲɔgɔn tɛ diɲɛ jamana foyi bolo fɔlɔ a ye o essayement baaraw kɛ an bɛna an da don ninnu de la k'u walawala aw ye an b'a fɔ a y'aw sɔgɔ ko ɲuman jani kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen kan sɔɔni dɔrɔn an bɛna ka na ɲɛfɔli caman kɛ aw ye. An bɛ foli kurakura k'a di aw ma aw minnu sɔgɔlen don an na ka Keba Jalo fo ni ale bɛ ka jaw yira aw la i n'a fɔ n tun ye aw tulo lasɔmi cogo min na jamana ɲɛmaa tun kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko sifinnakaw jamana in jɔyɔrɔ ka bon anw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana in ko la baw ko sifinnakaw olu de ye jamana gulomanba ye o siratigɛ de la an bɛ gu mun kan bi sifinnakaw ni farikolo ɲɛnajɛ minisiri ni o ye Abdul Kasim Fɔnba ye a kɛn bɛ ka wele bila Mali sifinnakaw bɛɛ lajɛlen ma sini tarata octobre kalo tile 28 ko 14h30 waati mɔgɔ mɔgɔ de bɛ yen nɔ ni e kumakan lamɛn bɛ a bɛ fɔ maa minnu ma ko tiktokɛriw influencɛriw kominikanw maa minnu bɛ sɛbɛnni kɛ ani fo ka taa se an ka dɔnkilidalaw ma dakuruɲɛ kelen Mali sifinnaka bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ lajɛlen welen bɛ stade Mamadu Konate kɔnɔna la sini yaasa ka se ka taa kuma jamana lahalaw ani fo ka taa se sifinnakaw olu jɔyɔrɔ mun ye jamana kow la an ka jamana sifinnakaw ani farikolo ɲɛnajɛ minisiri a yɛrɛ k'a fɔ ko jalajɛ in nafa ni a bonya kama a ɲini bɛ Mali sifinnakaw ani fo ka taa se maa minnu bɛ kunnafoniko kan bɔlɔlɔsira sanfɛ maa minnu lamɛn bɛ influencɛriw o n'a ɲɔngow ko bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka makɔnɔlilen don nin kɛnɛ in kan ka sanga ni kɛnɛ o nafaw ye o de kɛra cikan ye mun n'a bɔra sifinnakaw ani farikolo ɲɛnajɛ minisiri ale ka minisiriso jabala la ka sanga ni bi tɛnɛdɔn in ye Keba an bɛ don lakanako sira fɛ an ka cɛfini tabaw ye wulikajɔ dɔ kɛ Buguni marabolo kɔnɔna la ka se ka jafarawale tigilama ninnu k'u ka ataki dɔ ka a kunbɛn binganiwale minnu n'u tun y'a ta k'u bɛna a ɲɛsin an ka citerne dɔnnibagaw ma olu minnu bɛ ka wulikajɔ kɛ ka se ka taji doni ka na di malidenw ma Keba ko in kɛra ka sanga ni kununko kari de ye octobre kalo tile 26 Buguni marabolo kɔnɔ an ka cɛfini tabaw ko sɛgɛsɛgɛli ɲumanw kɔnɔna la u y'a ye k'a fɔ papalikɛlaw u tun bɛ fɛ ka wale dɔ labɛn ka ɲɛsin an ka convoi ma convoi minnu bɛ yen nɔ ni olu lakanalen don bi sanfɛ siraw ani duguma siraw fɛ a yirala k'a fɔ u kɛlen ka u bɛna ka jugujuguya wale ninnu labɛn ani u ka maaburuja wale ninnu labɛn bingani wale ko an ka service de renseignement olu ye wulikajɔbaw kɛ u ɲɛ dalen ni maa ŋaniya jugu ninnu kan kɔlɔnjɔba o kɔnɔna la ko an ka wolomasiri tabaw u ye susuli ta k'a da bamanciya wale ni juguya kɛwale tigilama ninnu u ka fara ɲɔgɔn kan ani u ka labɛn kan ka se ka u bɛɛ lajɛlen ka a daji an ka cɛfini tabaw ka ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ ko nin susuli in kɛra sababu ye ka sira labilala fɛn mun ye citerne bolibagaw ani fo ka taa se maa fɛn fɛn tun bɛ munumunu salo la sira in kan a waati bɛɛ lajɛlen ye tare fɔ baw k'u tun bɛ ka nin juguya wale mun labɛn cɛfini tabaw u ka wulikajɔw ani u ka baaraw u y'a labɛn cogo min na k'a coordonner ka ɲɛ ko u ye nin labɛn ka susu cɛfini tabaw ka ɲɛma a yɛrɛ k'a fɔ ko an ka wolomasiri tabaw ka teliya ani u ka baara ɲɛdɔn o de kɛra sababu ye ka se ka nin baara in kɛ a mun ka laɲini bɛn ni kɛlɛ bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ munumunu salo ha ka ja bɛɛ lajɛlen mago bɛ mun na bi ni o ye taji ye sira ka se ka bɔ taji donnaw ka na tajiri jamana kɔnɔdenw ma yaasa jamana bɛ se ka lafiya cogo min na mɔgɔw ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna la Keba halisa an bɛ to lakanako bunakun kan an ka cɛfini tabaw alamusa ani juma tɛmɛnen u ye wulikajɔba dɔ kɛ kunnafoni mun n'a yɛrɛ la k'a fɔ k'u ye bamanciya wale ni juguyakɛba tilama maa 30 hakɛ ko u ye olu daji marabolo mun bɛ ni o ye Buguni marabolo ye ani fo ka taa se ɲɔnɔkaw bara u ye o wale dɔ kɛ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ja bamanciya wale tigilama ninnu u bɛ taa maaw ka baganw de minɛ u la ni ka taa baganw feere
k'u ka musakaw ye u bɛ musaka mun don u ka nijuguya walew la bagan 100 hakɛ ni maa ŋaniya jugu dɔw n'a kun b'u bolo k'a ɲini k'a fɔ k'u bɛna ba tigɛ ka bɔ Buguni ka t'u yɔrɔ sɔrɔ fan wɛrɛ fɛ yɔrɔ min bɛ n'a wele ko jakoro wɛrɛ o kɔnɔna de la ka sanga ni alamisa ye ko an ka cɛfini tabaw u ka kunnafoniw ɲuman kɔnɔna la u ye ɲɛ da maa ninnu kan minnu bɛ fɛ ka ba tigɛ u ye susuli kɛ u kan ka u bɛɛ lajɛlen ka u daji ni ka bagan ninnu caman minɛ u la u tun ye bagan mun ka andaraki maa nana masumalenw na wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ka kɔrɔfɔw la ko bagan 600 hakɛ u ye o minɛ ani fo ka taa se minɛn camanba ma moto ani minɛn nu a ɲɔngo u bɛ kunnafoni ci fɛn minnu fɛ ka se ka o camanba ka o minɛ o la aramɛ k'a fɔ Buguni marabolo fana kɔfɛ ɲɔnɔkaw bara ka sanga ni juma tɛmɛnen ye octobre kalo tile 24 ko an ka cɛfini tabaw u ye bamanciya ni juguya kɛwale tigilama dɔw u ye ɲɛ da u kan ka u sɛgɛsɛgɛ maa minnu ni u tun bɛ fɛ ka bamanciya walew labɛn an ka sanfɛ kɛlɛcɛw u ka susuliw ko u y'a da u kan ka maa ninnu u maa 30 ani kɔ ka olu bɛɛ lajɛlen daji ko wulikajɔ mun n'a kɛra wulikajɔ belebeleba ye bawo ko an ka cɛfini tabaw wulikajɔw a fanga bonyana u bolo kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna la cɛfini tabaw ka kɛlɛbolo kura minnu bɛ yen ani fo ka taa se duguma siraw sanfɛ siraw bɛɛ bɛ ka fanga fara ɲɔgɔn kan ka se ka ni maa ŋaniya jugu minnu n'u bɛ k'a laɲini ko ka anw ka ekonomi ni o y'an ka sɔrɔsɔrɔ ye k'o datugu ni ka jamana kɔnɔdenw ka fiɲɛ tigɛ u la o mun ye u ka laɲini ye cɛfini tabaw k'u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ ka se ka ni maa ninnu daji wulikajɔw ka fanga bonyana kosɛbɛ dɔ farala opération kan kɛlɛ taasira kuraw ani fo ka taa se kɛlɛ fɛlɛ kuraw ma ka se ka maa ŋaniya jugu ninnu u bɛ mugujugu minnu da an ka cɛfini tabaw ɲɛ ani fo ka taa se maa nana sumalenw ka mobili ko u y'o mugujuguw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara baw k'a bɛ cɛfini tabaw u ka wulikajɔw ani u ka cɛkisɛya minnu ni u bɛ k'a kɛ ka ɲɛsin juguw ma k'u kɛlɛ yaasa maliden n'a bololafɛnw bɛ lafiya cogo min na ko wa bɛɛ lajɛlen ka dɔn k'a fɔ dɔ bɛna fara cɛsiri ni wulikajɔw de kan halisa cɛfini tabaw u bɛ tu kɔnɔnaw la u bɛ wulikajɔw la u bɛ ka se ka maa ŋaniya jugu bamanciya wale ni juguya kɛwale tigilama ninnu ka u daga bɔ malidenw da la ka se ka lafiya di malidenw ma u ka se ka lafiya tile munumunu salo baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la keba an bɛ taa kiriko bunakun kan an ka jamana premier ministre kɔrɔ Musa Mara ni ale ka kiriko kuma tun bɛ sen na yɛrɛ la k'a fɔ ka sanga ni bi tɛnɛ octobre kalo tile 27 ye ko jaabiw bɔra ka bin kiri mun bɛ yen nɔ ni olu ka cɛw ɲɛsin bɛ bɔlɔlɔ kow ma pôle national de lutte contre la cybercriminalité a tun bɛ olu de ka bolo kan yɛrɛ la k'a fɔ ko premier ministre kɔrɔ Musa Mara a ka sɔrɔnalidɔbagaw olu tun ye a laɲini k'a ka se ka kanabila kun fɔlɔ sɔrɔ liberté provisoire ko nka ko kiri tigilamaw u ma sɔn o ma ka sanga ni bi don ye ko jaabi bɔra ka bin jaabi minnu na ni u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko premier ministre kɔrɔ ko jalaki mun binna a kan ko a tun bɛ fɛ ka ko ka jamana tɔgɔ tiɲɛ ko porte préjudice ani fo ka taa se ko porte préjudice à la réputation de l'État ka jamana ka a tɔgɔ tiɲɛ k'a tun bɛ ka o wale mun kɛ ni bɔlɔlɔsiraw ye ko kiritigilamɔgɔ jalaki bin a kan o de la k'a fɔ san 2 kaso a bɛ o kɛ san 1 o ye juru ye ko sursis ani fo ka taa se amande 100,000 ko a b'o sara ani fo ka taa se ko musaka dɔ fana bɛ yen nɔ ko franc symbolique ko a bɛ o sara jamana ye parti civil olu de o laɲini Musa Mara ni a lasago bɛ kabi octobre kalo tile gale ko jaabiw de bɔra ka bin sa k'a fɔ san 1 kaso a bɛ o kɛ 1 o juru bɛ don a la o ye sursis ye a ka sɔrɔnalidɔbaga mun bɛ yen nɔ ni o ye maître Muntaka Tall ale bɔra ka laseli kɛ a ko kan a yɛrɛ k'a fɔ ko ka sanga ni octobre kalo tile 27 in ye ko cybercriminalité o tribunal a ye Musa Mara ka a condamné k'a ɲangi san 2 kaso san 1 o ye juru ye amande ani fo ka taa se ko ka musaka dɔ sara ni o ye franc symbolique ye maître Muntaka Tall a ka fɔ la titre dɔ senfɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko Musa Mara ko a kɔni jɔlen don a kolo la nin waati in na ko il est serein ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛna weleli kɛ nin jaabi in na ka se ka sanfɛ kiriw ani fo ka taa se u kan ka se ka weleli kɛ yɔrɔ min na k'u bɛna weleli kɛ nin jaabi in na maître Muntaka Tall ka fɔ la a yɛrɛ k'a fɔ a ka cikan kɔnɔna la ko nin waati in na ko Musa Mara ko a lasago bɛ
i n'a fɔ maliyɛn miliyɔn caman olu lasagon bɛ u ka so cogo min na k'a sɔrɔ taji t'u kun ko bɛɛ lajɛlen n'a ka gɛlɛya cogoya de don o de kɛra mɛtiri Muntaka ale ka laseli ye kɔrɔfɔ in o kɔfɛ ɲangili o tali kɔfɛ keba an bɛ taa kɛnɛ minisirimuso ale ka baaraw kɔnɔna la ka sanga ni ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo ye i n'a fɔ san o san an ka kɛnɛya minisirimuso ale bɛ don labɛn kɛnɛya minisiriso in don mun n'a bɛ kɛ joli sɛgɛsɛgɛ ani fo ka taa se ka se ka fura di maaw ma maa minnu n'olu ka gɛlɛya fanga bon kosɛbɛ ko personne vulnérable a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ɲinan o tun ye a tako 30nan de ye an ka kɛnɛya tigilamaw olu ka maa 100 ɲɔngo olu de tun bɛ 26 mars da la ka sanga ni sibiri octobre kalo tile 25 ye yaasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛ ka ɲɛsin maa 1000 ɲɔgɔn ma bana caman bɛ yen nɔ maakɔrɔw fo ka taa se sifinnakaw ani musow ma olu ka sɛgɛsɛgɛliw kɛra kosɛbɛ bana minnu bɛ yen ni o ye diabète tension cancer de col ani cancer de sein cancer de col l'utérus ka se ka joli sɛgɛsɛgɛ ka nin bɛɛ lajɛlen na ni ka furaw ta k'a di maaw ma maa minnu mago b'a la kosɛbɛ ni an ka kɛnɛya minisirimusow ko u ka wale ye wale mun n'a bɛ don ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko baaraw kɔnɔ mɔgɔ 645 olu de sera ka lajɛ sibiridon ka sanga ni minisiriso u ka nin wale in ye halisa an bɛ to ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo o kɔɲɔ kɔnɔna la an ka kɛnɛya minisirimuso i n'a fɔ laada dɔ fɛnɛ a bolo cogo min na ni dɛmɛ kalo sera ka taa se an ka wolomasiri tabaw olu ka ɲɔgɔn dɛmɛ soba ma n'a wele ko service social yaasa maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ gɛlɛya sɔrɔ kɛlɛdagaw la ani maa minnu ni olu nin tora faso kumabɔli la u ka denbaya hakili bɛ se ka t'u la cogo min na ko nin wale in a laɲini o ye o de la dɛmɛ caman tara ka a di service social maaw ma dɛmɛ mun ni a bɛ tali kɛ balo ni a ɲɔngo fo ka taa se furaw ma ani motow ka se ka o ta k'a di maaw ma maa minnu ni a ka kan a yɛrɛ la k'a fɔ ko malo saki 100 ani fo ka taa se tulu bitɔn ani kalanminɛnw fo ka taa se katakatani olu caman tara k'a di maaw ma maa minnu ni olu ka gɛlɛya fanga bon kosɛbɛ sɔrɔsiyakaw olu ka bolo kan u ka ɲɔgɔn dɛmɛ soba ni o ye service social ye ko nin ye wulikajɔba ye an ka jamana ɲɛmaayaso ka tɛmɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo in ɲɔgɔn dɛmɛ minisirimuso n'ale bɛ kɛnɛya kunna ka se ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ni olu mago bɛ dɛmɛ la kosɛbɛ kayikaw bara keba nin waati in na tajiko gɛlɛya in na ko dɔ de kɛra mun ye maaw dabali ban taji citerne belebeleba kelen ni o ye 45 mililitiri ko o dɔ de taara ye maaw dɔw bolo kayikaw ka jagoko ɲɛmaayaso ni o ye DICC olu de ye nin mɔbili ka tɛgɛ da kan ka sanga ni octobre kalo tile 26 ye kunungo karidon u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin citerne maa dɔw u ka bɛnbɛnba kan de don ka se ka maaw bɛ tajiko gɛlɛya la olu bɛ taji ta ka taa n'a ye duguduguma sira fɛ réseau dɔw fɛ ka se ka taa ka u feere nka ko ni maa ninnu tɛgɛ sera ka da u kan ani fo ka taa se maa minnu tun bɛ ka a walew k'u labɛn u sera ka kunbɛn a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin ye wulikajɔ ni wale n'a ɲɔngo ye bɛɛ kan ka fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka se ka nin walew kɛlɛ bawo ko waati min na ni jamana mako bɛ jamana kɔnɔdenw bɛ ka taa aran minɛ ka si aran na tajiko kama maa dɔw ka na o n'a ɲɔngow kɛ ka mobili ta ka taa n'a ye ka taa bila u yɛrɛ magoɲɛfɛnw walima k'a di u yɛrɛ magoɲɛmaw ma ko nin wulikajɔ in bɛɛ kan ka fanga fara ɲɔgɔn kan yaasa nin wale n'a ɲɔngo ka kɛlɛ n'o kɛra an bɛ tajiko gɛlɛya mun na a bɛ ban pewu n'a ɲɔngo walew an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ wulikajɔw bɛ ka kɛ yaasa ka se ka a walew ka u kɛlɛ kiba AES ka taama sɛbɛn ni o ye passeport ye arame k'a fɔ ko passeport biométrique ale baaraw o daminɛna AES ka e-passeport ka daminɛ bi tɛnɛdon in na octobre kalo tile 27 ko ni a baaraw kun ɲɔngirilen don ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jigisigi sɔrɔ maa mun mago bɛ taama sɛbɛn in na k'a fɔ a baaraw daminɛna bi tɛnɛdon in na wa k'a daminɛ 7h30 sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 7 tɛmɛni sanga 30 ye baaraw bɛ daminɛ yɔrɔ mun na ni maaw tun b'a sɔrɔ yen nɔ a servicew bɛɛ lajɛlen na maaw bɛ se ka taa se yen nɔ yaasa ka se ka taa u ka passeportw dilan ni o ye AES passeportw ye wa ko passeport mun ni a bɛ se ka dilan
bɔlɔlɔ sira sanfɛ ni o ye subahana mansinw ye ko passeport. An ka jamana duguba kɔnɔna lakanako minisiri ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ bɛɛ lajɛlen wele k'a fɔ bɛɛ ka faamuyali sɔrɔ nin cikan in na ko wulikajɔ minnu kun kɛra yaasa ka se ka malidenw ani fo ka taa se jamanakɔnɔdenw bɛ jamana kɔ kan k'u bɛɛ lajɛlen lafiya passeport ko la pour bɛɛ bɛ se ka jigisigi sɔrɔ k'a fɔ baaraw daminɛna passeport bɛ ka dilan. Keba an bɛ taa fan fɛ ka sɔrɔ ka na an ka marabu kɔnɔna kibaruyaw la. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. An ka marabolo kɔnɔna kibaruyaw la Keba an bɛ taa Masinakaw bara. Ɛrɛmɛ k'a fɔ ko garibuden dɔ ni ale si sanga tun bɛ san 15 la ale tora Masinakaw ka ji la. Kibaruya min y'a sɔrɔ ka bɔ Masina TV o maaw ka bolo kan ko ka sanga ni kari ye octobre kalo tile 26 in ye. Sifinakaw u bɛ to ka taa koli mun kɛ ji la ko ni sifinaka in tora o la ko ka sɔrɔ octobre kalo tile 25 tɛmɛnen dɔrɔn ko maa wɛrɛ fɛnɛ ni o susanga bɛ taa san 40 hakɛ la o fɛnɛ kun furo yera Masina ji in na. O b'a yɛrɛ k'a fɔ an bɛ waati min na ko bi dugudenw sifinakaw u kan ka u janto kosɛbɛ n'u bɛ taa ko ji la walima kulonkɛ n'a ɲɔngow ji bɛ gun mun kan bi u bɛɛ kan ka i janto i yɛrɛ la. Sajolakaw bara ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo la dɛmɛ dɔw taara k'a di maaw ma maakɔrɔbaw ani maa mun n'a ka kan kosɛbɛ. Sajolakaw bara ka sanga ni nin waati ɲɛ la k'a fɔ dɛmɛ mun n'o bɛ tali kɛ balo o taara k'a di maakɔrɔbaw ma. Ko in kɛra ka sanga ni octobre kalo tile 25 ye. Malo sukaro tulu ani fo ka taa se makɔrɔni nɔnɔ ani a ɲɔngow a kɛra cakɛda fɛ cakɛda mun ni o ye sanubɔ cakɛda Semos SA ye. Baara mun n'a donna ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli o kalo baaraw kɔnɔ Sajolakaw olu bara. Borɛmkaw bara balo dɔw fɛnɛ taara k'a di maaw ma ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo o kadara kɔnɔ la ni o ye octobre kalo ye. Service local mun bɛ yen nɔ ni olu bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ o bunakun kan Borɛmkaw bara olu ye wale in kɛ ka sanga ni kari octobre kalo tile 26 ye. A yɛrɛla k'a fɔ ko malo 100 kilo bɔrɔ o taara k'a di maakɔrɔbaw ma ani ko baara in a kɛra u ka mairie ani fo ka taa se préfet adjoint ani dugu ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka taa ni ɲɔgɔn dɛmɛ baara o kɛ. Kulukorokaw bara Kulukoro sifinakaw ka jɛkulu ni o ye conseil communal de la jeunesse ye. Olu ye jolidi baara dɔ labɛn ka sanga ni sibiri octobre kalo tile 25 ye u ka kɛnɛyaso kɔnɔna la ni o ye CSRF ye. A yɛrɛla k'a fɔ ko u kun kɛn bɛ ka joli pɔsi 60 hakɛ o de kun makɔnɔnen don nka ko joli pɔsi 28 de sera ka di. Bawo ko sifinaka minnu kan ka na joli di a caman kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ olu ka déplacement a gɛlɛyara kosɛbɛ ka sabu kɛ tajiko gɛlɛya nka CSRF maaw ani sifinakaw y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka se ka wulikajɔw kɛ yaasa bilankɔrɔw ka sɔrɔ kɛnɛyako sira fɛ ni maa mun mago bɛ joli la u k'o sɔrɔ. Bangasikaw bara ka sanga ni nin waati ɲɛ ni tajiko gɛlɛya bɛ yen ko moto kuranmanw fo ka taa se nɛgɛso kuranman o yakubalen don kosɛbɛ Bangasikaw bara. Bawo ko nin waati nɛgɛso kuranman de bɛ u nafa kosɛbɛ nka ko a gɛlɛya ye mun ye kuran fana tɛ yen k'a fɔ u bɛ se k'a charger ni mun ye jango burusikɔnɔna minnu bɛ yen nɔ ni olu ka siraw fana man ɲi ko nɛgɛso ni moto kuranman ninnu a boli ka di gidɔrɔnma siraw de fɛ. Maa minnu bɛ yen ni olu bɛ kuluyanfanw fɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ dɔgɔnɔw ka mara kulu ka ca yen walima cɛncɛn olu ka boli ma nɔgɔ wa ni a déchargera u bolo ka se ka a charger ko fana de kɛn bɛ gɛlɛya wɛrɛ ye nka ko caman kun kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ tajiko gɛlɛya in na u ka laɲini kun ye mun ye ka se ka kuranman ninnu k'u kɛ ka u ka ciw kɛ. Kayikaw bara polisiya ɲɛmaaba ni o bɛ tali kɛ Tapa Uri
Demba Jalo ale ye baara dɔ kɛ ka sanga ni kari octobre kalo tile 26 ye ka wele bila maaw ma maa minnu ni olu bɛ se ka jamana kɔnɔna la ni o ye diinɛ tigilamaaw ye ka bɛɛ wele bɛɛ bɛ se ka fanga fara ɲɔgɔn kan cogo di marabolo ɲɛmaaw ko yaasa marabolokaden bɛɛ lajɛlen ani fo ka taa se fintigilakaw ma u bɛ se ka jɛn ka baara kɛ ka se ka waati gɛlɛn an bɛ mun kɔnɔ ka gɛlɛya ta ka bɔ marabolokadenw kan u ka diinɛ jɛkulu bɛ n'a wele ko AMIP olu ɲɛmaaw ni politilakaw ye ɲɔgɔn ye kɛ ko an bɛ sanga min na bi ka se ka kunnafoni di mɔgɔw ma ka yɛrɛ k'a fɔ bamanciya ni juguya wale tigilama ninnu ko u bɛ kɛlɛ cogo di u bɛ ka baara min kɛ silamɛya baara tɛ diinɛ ɲɛmaaw ani fo ka taa se imamuw bɛɛ lajɛlen ka a walew fɔ u ka kutubaw la ka se ka bɛɛ wele ka na bɛn ni kɛlɛ yaasa ka se ka ni jafara wale tigilama ninnu k'o kɛlɛ ko bɛɛ bɛ se ka fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min ka se ka o baaraw kɛ kibaramete fan fɛ yanni an ka don an ka diɲɛ fantɔ kibaruyaw kɔnɔna la. aw bisimila u tɛ lafiya la n'i ko u tɛ lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw katigɛ ye min ye hôtel lafiya sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye courant tigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya. hôtel lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do. An ka jamana kɔkan kibaru kɔnɔna la an bɛ taa Côte d'Ivoire kaw bara ka sanga ni sibiri octobre kalo tile 25 Côte d'Ivoire kaw bara ka kalata jamanakuntigi sigi kalataw la kalata mun kɔnɔna la ni kalata ɲɛnabɔli jɛkulu sɔrɔ yɔrɔ dɔw la gɛlɛya dɔw yɛrɛ baw ko bureau vote dɔw olu ma dayɛlɛ a kuma la ka sabu kɛ maaw tun bɛ ka jateminɛ kɛ basigi kɔnɔna la kalata ɲɛnabɔli jɛkulu olu ka fɔ la bɛɛ lajɛlen sigin bɛ ka mun kɔnɔ sisan o da bin ka sanga ni bi tɛnɛdɔnya ye conseil constitutionnel maaw fɛ Paul Biya a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko ale ye sebaya sɔrɔ conseil constitutionnel maaw ka fɔ la ko nin ye a sigilen ye a yɛrɛ sigiyɔrɔ la siɲɛ 8nan 8e mandat ko a ye kuru mun sɔrɔ o de ye 53 ani buruburu 6 ko a ye o de kuru sɔrɔ conseil constitutionnel maaw olu ka fɔ la u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kalata mun ni maa caman kun jɔrɔn bɛ a kow la baw fanga waradabaga mun bɛ yen nɔ ni o ye Paul Biya yɛrɛ ka ministre kɔrɔ ye Choroma Isa Bakari ale kun kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ kabi jaabi yɛrɛ ma bɔ ko ale ye sebaya sɔrɔ wa k'a ma sɔn kalata jaabiw ma kari don nisɔngoya yɛrɛli taamaw olu kɛra ka sanga ni nin waati ɲɛ a yɛrɛ mɛn k'a fɔ yɛrɛ ko nisɔngoyalu la ko maa 2 ɲɔgɔn ko olu nin tora a la nka kalata ɲɛnabɔli jɛkulu olu kɔni kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko Isa Choroma Bakari ale ye jɔyɔrɔ 2nan de sɔrɔ jamanakuntigi kɔrɔ Paul Biya ale kɔfɛ. Sudan jamana kɔnɔna la maa nanama sumalen olu jɔrɔlen don baw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko maa ŋaniya jugu minnu bɛ yen nɔ walima farafaralikɛla minnu bɛ yen n'u kɛn bɛ ka marifa ta ko force de soutien rapide FSR maaw k'olu kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ k'u ye maraboloba dɔ minɛ ni o ye El Fazar ye ka sanga ni karidɔnya ye o marabolo mun ni a jɔyɔrɔ dun ka bon kosɛbɛ ni o minɛna maa nanama sumalen olu kɛn bɛ ka u yɛrɛ ye gɛlɛya kɔnɔ nka jamana fintigilakaw olu ma bɔ ka kɔrɔfɔ in k'a sɛbɛntiya nka fɛn min ye kulu marifatigi ninnu ye u kɔni kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu ka fanga bolilen don an bɛ waati min ko bi ni marabolo in kɔnɔna in na wa ko fo ka taa se wulikajɔw bɛ ka kɛ u fɛ ko ka se ka marabolo wɛrɛw minɛ diɲɛsigina ni tɔnba Nations Unies ale yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛ bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ ka kɛ basigi karamɔgɔ ye damatɛmɛ walew o kana ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ni olu maa min u ma bɔ n'o ye maa nanama sumalenw ye. Nigeria jamana kɔnɔna la yɛlɛmali ba donna fintigilakaw olu ka ɲɛmaayaso kɔnɔna la jamana ɲɛmaa Bola Ahmed Tinubu ni dɔgɔkun tɛmɛnenw na jalaki kun binnen don fintigilaka ɲɛmaa dɔw kan k'a fɔ ko siga kɛlen u la k'u bɛ ka kafɔjaso baaraw labɛn a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko jalatigiba
generali ma bi wɔɔrɔ akɛ olu caman k'u bɛ sɔn ka bɔ yɛrɛ jamana fintigikaya o kɔnɔna la ko jamana ɲɛma a ye wulikajɔ dɔw boloda yaasa ka se ka falen camanba k'o don ɲɛmayaso kɔnɔ maa minnu bɛ yen ni a sigalen don u la ko a ye u camanba k'o falen wa maa minnu falen don ko a caman bɛ sɔn ka u yɛrɛ ye fintigilakaya yɛrɛ u bɔlen don a kɔnɔ la pewu k'u ka fintigikaya yɛrɛ siga bɛna don a la don nataw la. Djibouti jamana kɔnɔna la Ismail Omar Gele ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ni o jamana kuntigi ye ko a bɛ sɔn ka i kan bɔ jamana kuntigiya nɔfɛ bawo ko a bɛ waati min na ko bi jamana wasabulon olu de y'a yira k'a fɔ ko sisanga foyi de tɛ yen k'a fɔ n'i bɛ jamana kuntigiya ɲini ko sisanga t'a la kɔrɔ maakɔrɔ fara sifinnaka kan hakɛ foyi tɛ sisanga ko la ko o de b'a to jamana kuntigi Ismail Omar Gele a bɛ sɔn ka kɛ cɛbɔ ye wa a bɛ se ka jamana kuntigiya ka o ɲini. Turki jamana kɔnɔ la kiiritigilamaw olu kɛn bɛ ka jalaki bin fanga sinamatɔn Ikrem Imamoglu kan ko a bɛ ka bɛnbɛnbɛn dɔw labɛn ka ɲɛsin jamana marabagaw ma wa ko a bɛ fɛ ka ŋwarada fanga la k'a sɔrɔ ni fanga sinamatɔn in a yɛrɛ mɛn k'a fɔ a lasagon bɛ kaso la a bɛ waati jan bɔ bi ko nin waati in na ka jalaki kura ta ka o da a kan ni ale tun ye maire kɔrɔ ye Istanbul kɔnɔna la ko o jalaki kura in o de b'a yira k'a fɔ fanga sinamatɔn in jamana ɲɛmaaw bɛ fɛ ka a to de lasagolen a kana bɔda yɛrɛ sɔrɔ bawo ko a bɛ kaso dɔ la nin waati in na yuruguyurugu ni dunkojuguya dɔ kun kɔrɔ ko jalaki wɛrɛ bɛ ka bin a kan tuguni k'a fɔ ko a bɛ ka espionnage baaraw k'o kɛ a ka fanfɛmaw a n'a ka sɔnnalubaw olu kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye jamana ɲɛmaaw ka bɛnbɛnbɛn ye ka se ka fanga ŋwaradabaga in k'a to kaso la kuda ye. Faransikaw bara jamana ɲɛma muso Brigitte Macron halisa ale ka cɛnimusoya kuma o bɛ sen na a yɛrɛ mɛn k'a fɔ u kɛn bɛ ka kiri wele maa tan ɲɔngo olu de kan ka kiri ka daminɛ bi tɛnɛdɔn na ka taa bila sini tarata don na u ka tribunali olu ɲɛkɔrɔ ko fɛn mun ye jamana ɲɛma furumuso in ye a ka sɔnnalubaga yɛrɛ k'a fɔ ko kuma jan olu mɛnna ka ko in munumunu nka sisan munumunu t'a la ni mɔgɔ fɛn fɛn de yera ko e ye nin kuma in fɔ wa ani siga kɛra maa mun na u b'a bɛɛ lajɛlen wele kiiritigilamaw ka bolo kan kiiritigilamaw olu de bɛ se ka ko in ka a kiiri tigɛ ka tiɲɛ ka kungun n'a ɲɛɲɔgɔn bɔ ɲɔgɔn na yaasa ko u yɛrɛ ka fɔ la nkalon mun dara jamana ɲɛma furumuso kan a ko ka se ka kun cɛ ka kiiri kɛ. Irisikaw bara ja dɔ sen fɛ Irisi jamana ɲɛma Vladimir Putin a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Irisi ye mugujugu dɔ baaraw kɛ o y'a teste k'a fɔ ko mugu in a ka ɲi ko nin mugu in tɛ jamana si bolo ni Irisi jamana tɛ Vladimir Putin ka fɔ la a y'a yɛrɛ k'a fɔ u b'a fɔ mugu mun ma ni o ye dugujukɔrɔ mugu nucléaire don ko Brest-Technique ni o kɔrɔ ko kɔnɔ Irisi kan na ko wa mugujugu mun filɛ nin ye a dagosi ka bon kosɛbɛ wa a ka cɛnida fanga a bɛ se ka taa fo kilomɛtiri 1014 hakɛ la wa Irisi ye o baara mun teste wa a baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a fɔ ko mugujugu ɲuman don ko nin nucléaire n'a ɲɔngo nin bɛ Irisi jamana dɔrɔn de bolo wa don nataw la k'u bɛna a bila baara la Irisikaw ka chef d'état-major général ni o ye fintigilakaw ka ɲɛma ale fana ye jamana ɲɛma ka kɔrɔfɔ sɛbɛntiya k'a fɔ ko nin mugu in a ka teli fiɲɛ fɛ cogo min na wa ko kɛlɛkɛminɛ mun don a bɛ baara mun kɛ baara belebeleba don ni misiri an bɛ don min na ko bi ni nucléaire kofɔlen in ko a bɛ Irisi jamana dɔrɔn de bolo. Kibaru de bɛ dan siri an ka wulada in na bamanankan kibaruw la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ni sanga in na k'a lase aw ma aw minnu kun sɔgɔn bɛ ja ni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na an b'a fɔ ka ko ɲuman dɔn k'a fɔ ani cɛ ja ni sugandili la ka aw kunnafoni kibaruw tun bɛ ka lase aw ma balimakɛ Vamara Berete fɛ jaw yɛrɛ la aw la Kiba Jalo fɛ a kan bɛn waati wɛrɛ. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 n ko 98 17